kibaru laban bɛ Laginɛ kɔnɔ ko juma tɛmɛnen su 3h waati karisa bɛ sibiri la min yɛrɛ bɛn novembre kalo tile 4 ma 2023 min na bɛɛ lajɛlen nana kunu minnu ma olu nana kɛla morifakan di jamana masasu a gbɛngɛn dɔ Nasaru Subunda b'olu ye baara la yɔrɔ min na n'a ye fama ko Kalum ma o ye Konakiri so kɛma de bon o bolo ma wɔrɔ kunnafoni bɛɛ lajɛlen ɲini an bolo k'a ye k'a fɔ ko kurukaya dɔ min na imasi de la a ye kunla kaso jinba mɛn na Guinée Konakiri n'a de fama ko kɔrɔnti kawa ye ni kada bɛ n'a mɔ min ye n'ale kitiri la waati min na k'a fɔ ko Teiro ale ko fiɲɛ na ko min tɛmɛna 27 septembre la san 2009 la n'a ye 2009 di wa o mɔ min kɛra ye ka mɔ dolo kɔni ka olu ta ka labɔ o dolo den bi o de nama sakɛ kɔrɔ capitaine Musa Dɛnsi Kamara o ta ko la a ko labɛn ɲɔgɔn kan kulo dɔ TV k'a tɛra kɛ colonel Ceboro Kamara ani colonel Blaise Gomo ka labɔ fanga la ka waati ko kɔfɛ siɲɛ mufa gusi kɔni o nana kami yen kɔnɔ bɛ balo ani mɔ min nani ka bɔ ko yen nabɔla ka waati a kɛra mufa gusi gɛrɛgɛrɛ di an ka waati sɔgɔmada 9h waati ka waati 10h la a jirala ko mɔgɔ saba olu kɔni kɛra se ka da olu dɔ kama sɔrɔ Ceboro n'a ye Musa Ceboro Kamara di o fɔlɔ o nana kɔsi ka wa major central la ye Blaise Gomo o fana tɛ nana kɛ o dɔ capitaine Musa Dɛnsi Kamara o fana nana mina ka waati mɔgɔ saba o bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛ ka jira nka mɛ kelen tɔnɔ bɛ to sinɛ olu ye kulo dɔ PVD ale kɔni jiri ba a yɛlɛmini ba o ma lɔ ko a dɔgɔyalenba ko a bɛ mɔgɔ 9 bɔ minnu fagara ni senfɛ o kuma e bɛ mun kalama o koɲa la sisan an ye kan ka procureur ma kɔnɔ bawo kalafaral le fo le helal le sɛlima a ɲa yɛrɛ ma ka sɛnsɛn n'a ye o ye wulu kan ka bɔ ko mɔgɔ 9 kɔni même di se farala procureur la ka bɔ ko mɔ jateminɛ kɔni sanni suivi kɔni an ye wulu kɔni photo ye kan sɛbɛn kɔni o ma kɔnɔ dɔ a y'o to mɔ jate jeli le fɔla ne natɔla ka labɔ ye o le sababa di ka tɛrɛ procureur de kan bolo Laginɛ dugukɔnɔna yɛrɛ bɛ cogo di nin wagatinin na justement o bɔra don du kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛra i kɔsi ka taa i la baara yɔrɔ ni kama fɛlɛ ni tɛnɛn sɔgɔmada na baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛra daminɛ kama sɔrɔ tɛnkan bara di n'a kunna sili bolo ko bɛɛ lajɛlen cogo la baara diya justement o bɔra don ɲini n'ale kɔni a bɛra jamariya ta k'a di na gendarme ma k'olu kɔni ɲini si tɛ na ne polisi dun ala k'o mɔ kelen min toni o ye se na la n'a ka sɔrɔ hami m'o la n'o ye silani polisi min la ɲamu ma ka ban ko tuni mantakɛ o fana bara décret la bɔ ko sika kɛli minnu ma o bɛɛ lajɛlen kɔni bara filan ka bɔ sɔrɔsiya rɔ n'a ni kɛ sababu de ka kisi la ji di jamana kɔrɔden ma bi ko mɛna bɛɛ lajɛlen kɔni girinkaeli la bɛɛ wali la baara diya ko wɛrɛ daminɛ a ɲa yɛrɛ yɛrɛ ma